Segu sira ni feremake ka jateminɛ kɛ walasa dɔ ka bɔ sirabaga kasara kɔni na ayiwa ko ani wagati na sirabaga kasara kɔni ɲɔ ɲalen bɛ no kosɛbɛ an balimaw aw bisimila yi an ka kabako kɛnɛ kan ayiwa bi kabako m'an bolo ka dakulu kan o de ka fɔ Segu sira la ko sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa kelen kɔni fatura ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko kunu tɛnɛn donna ne kun ye novembre kalo tile 14 ye ko Segu sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dara ale ni falani kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko sirabaga kasara juguman dɔ kɔni kɛra ye no okumuna ni maa kelen kɔni bɛ yen ale kɔni fatura ayiwa ko ani mobili dɔ kɔni ye ale yɛrɛ kɔni kun bɛ boliko jugu la ko ale nana se katakatani dɔ ma ayiwa ale kɔni selen ni katakatani ma mobilitigi ale kɔni ma jɔ ale kɔni taara a ka sira fɛ ale bolila ayiwa min ye ni katakatanitigi ye a yira ka fɔ ko ale kɔni sara ni yɔrɔnin kɔni na ayiwa o de kumuna min ye protection civile maaw ye tabakɔrɔtaw kɛrɛnkɛrɛnna olu kɔni de kun bɛ ni yɔrɔ in na olu ka kuma kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko hali bi ko olu kɔni b'a fɔ bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnna Segu sira in kɔni kan bɛɛ lajɛlen ka boliko ɲuman kɔni kɛ walasa sirabaga kasara bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ayiwa u ka kuma ninnu kɔfɛ u ye tasibila kɛ ka se maa min bɛ yen ni ale kɔni fatura in kasara na o somɔgɔw ye ka yira ka fɔ ko ala ka ɲina ni banbagatɔ kɔni na wa maa min kɛra sababu ye ka ni sirabaga kasara in kɔni kɛ kan bɛ wagati min na ko bi ale kɔni ma ye sabula ka a bolila a ma jɔ nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o da kulo kan an ka jamukan wɛrɛ la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la